Entretien, salam alaikum. Bita ye shawarma poulet. Shawarma bulu glancho. Ana poulet glancho. Anga je, on l'a déjà ɲɔgɔn fɛ. N bɛna n ka farini mugu labaarali daminɛ. Kilo 1 n'o de ta farini mugu la. N bɛna funan k'a la ani kɔgɔmugu dɔɔni. N bɛ sɔrɔ ka ji kolokolen dɔɔni far'a kan. Ni ji ma yɔrɔ mun labɔ, n bɛ n ka ji kolokolen dɔɔni k'o yɔrɔw la ka n'a don ɲɔgɔn na ka ɲɛ. Pati in filɛ nin ye, a man ka ja, a man ka magaya. A kan ka kɛ hakɛlama de ye. Ni ji ma yɔrɔ mun bɔ, n bɛ ji dɔɔni far'olu kan ka n'a don ɲɔgɔn na, ka n'a don ɲɔgɔn na ka ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ de. N bɛ tulu dɔɔni k'a la ka continuer a lamagali fɛ. Ji yɛrɛ labɔ kosɛbɛ, n bɛ farini mugu dɔɔni k'a la ka n'o don ɲɔgɔn na sisan tuguni. Aw ɲɛ tɛ, a bɛ kɛra tantɔ de. A bɛ ta ka bɔ tasa la k'a sɔrɔ hali e yɛrɛ ma degun. N b'a to yen sisan nɔ a ka funu tile kɔrɔla la. A fununa ka ɲɛ. Sisan nɔ an bɛna a labaara. N bɛ farini mugu dɔ funfun a kan k'a ta ka bɔ n ka tasa la. N b'a kɛ jɔ jamjaniw ye ka sɔrɔ k'olu tigɛ tigɛ k'olu kɛ bulubuluw ye nin cogoya in na. N bɛ n ka bulu ninnu kelen kelenna bɛɛ su farini mugu la, o b'a to a tɔ bɛ jija ka taa fɛ. N bɛ sɔrɔ k'a da a ka funu miniti 5 ɲɔgɔn na. N ka baarakɛyɔrɔ sanuyalen, n bɛna farini mugu funfun duguma ka n ka bulu da ka sɔrɔ ka farini mugu funfun a sanfɛ ka n ka wulu ta k'a pɛtɛ nin cogoya in na. A man ka fɛgɛya kojugu dɛ, walasa a kana fara. A tɛ, n'i y'a bɔ ɲɔgɔn na i bɛ se k'a labaara cogoya fasuguya fɛn ma n'i ja. A man ka fara dɛ. N bɛna nin fana kɛ o cogoya kelen na tuguni. Sisan nɔ n bɛ n'u jira. N ka pɔli kalamanba, n bɛna n ka pati ta k'a k'a kɔnɔna la. A tɛ kɛ tulu la, a tɛ kɛ ji la. Pɔli kalama, n b'a ta dɔrɔn k'a k'a la. N bɛ hakili to a la. Miniti 1 a b'o de kɛ fan kelen o fan kelen kan walasa a kana ja. Barisabu an bɛ fɛ pati ka kuru ka sɔrɔ a ma kari. N ye n ka shawarma bulu bɛɛ jira nin cogo la. Aw yɛrɛ ɲɛ tɛ. A bɛ kuru ka sɔrɔ hali i ma sɛgɛn. Forme o forme y'i ja, i bɛ se k'o d'a ma. Ale yɛrɛ kun y'o de ye. N bɛna n ka sɛ la sisan nɔ. N ka sɛ disi bo, n mago b'o de la. N bɛn'o bɔ n ka sɛ kuntulu la kɔni ka sɔrɔ k'o tigɛ tigɛ ka kɛ bu misɛnninw ye nin cogoya in na. N bɛna n ka sɛ mari ni lemurukumuni ye. Lemurukumuni den kelen n b'o bisi a la. Layi kuyɛriba ɲɛ 1 n b'o k'a la. Kɔgɔmugu min b'a bɔ n b'o k'a la. Ɲamaku ni foronto ɲagaminen n b'o dɔ k'a la. Mutardi dɔɔni,
paprika dɔɔni, cumin dɔɔni n'olu b'i bolo. Ni cogoya min yɛrɛ ma n'i yɛrɛ diya yɛrɛ i bɛ se ka kɛ ten tɔ fana. N bɛ beurre kɛ n ka pɔli kɔnɔ la sisan nɔ. N'a y'i diya i b'a kɛ tulu la. I b'a kɛ beurre ɲuman ye, o de ka fusa. An yɛrɛ ɲuman na ko beurre français. N ka beurre lelen kɔ, n bɛna n ka sɛbu mariner k'a la. Ne tɛ marinade fɛn foyi fara n ta kan bilen nɔ. N bɛna jiran ten tɔ fo k'a doore. A doorelen kɔ, n bɛ ji dɔɔni k'a la. N'o ji jiginna kosɛbɛ, ko o jus nin k'a kɔrɔ, n b'a jigin. Marinade min ka di ye, i b'o ta k'o kɛ bulu in kɔnɔna la sisan nɔ. N bɛ sɔrɔ ka n ka sɛbu kɛ fan kelen fɛ. Ni tomati tigɛlen ka di ye o, jaba tigɛlen ka di ye o, i bɛ se k'olu bɛɛ fara kan. Cornichon ka di ye o, i bɛ se k'olu bɛɛ fara kan k'a tɔ timiya ka taa fɛ. N bɛ sɔrɔ ka n'a kuru nin cogoya in na. An ka shawarma sera, an b'a fɔ aw k'an bɛn ni ɲɔgɔn na wɛrɛ la, inshallah.